kibaruya min bɛ alo. Oui, allo. Adama Ben Jara i ni sɔgɔma. Nba, ni sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulillah. Dugu jɛra Kati? Oui, dugu jɛra Kati. Su kɛra cogo di? A bɛ fɔ cogo min na ko la nuit a été longue. Su jɛna. O baara su kuntagala janyana. O baara kɛra cogoya min na kunun gouvernement sigi min bɔra a ma dogo mɔgɔ la Mali kɔnɔ. Parce que ka d'a kan an tun ye laseli minnu kɛ Kiss FM kelen tɛmɛsiraw fɛ. I y'a fɔ dɛ. K'a fɔ ko Faransi bɛ lamaga dɔw la an ka jamana juguya la. Et que a sinsin bɛ mɔgɔw kan minnu yɛrɛ bɛ jamana sanfɛ legelege la. Ka tɛmɛ n'o siraw ye pour que ka janfa don jamana in ma. Min ye cɛmancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔ o tigɛ sigilen bɛ k'a kan cogo di o tɛmɛnen kɔ. U bɛ se cogo di ka misale dɔ di min ye fangajaso ni wulikajɔ o kana se ka kɛ farafinna tugun tant que France Afrique bɛ ka marché. O fana bannen kɔfɛ cɛmancɛ fanga bɛ taa kun cɛ yɔrɔ min na olu sagona mɔgɔ n'u tun bɛ ka siga mɔgɔw fila ni ɲɔgɔn cɛ Bubu ni Bube n'u labanna k'a kɛ Bube ye. O baara min tun b'u bolo donc ka se k'o programme bila sen kan cogoya min na u bɛ se ka jamana in kɛ bolokɔnɔmɔgɔya la halisa k'u ka nafa sɔrɔ siraw bɔ an na a ka ja n'o bɛ tɛmɛ ni maliden bɛɛ ninkɛnɛ karabali ye. Donc o baara min bilala sen kan surasiw kɛlen na kɛ k'a faamu parce que olu n'anw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛɛ a kɛra nin yɔrɔ ye an y'a f'u ɲɛna ko ka diɲɛ wuli Faransibaw musalaka a tɛ k'aw fɛ. U ko anw ma ko tiɲɛ don maliyɛn bɛɛ b'a dɔn ko Faransi de ye Mali gɛlɛya dilan ko wa Faransi de ye Mali jugu ye même au-delà du Mali jamana au-delà du Sahel Afrique francophone bɛɛ jugu fɔlɔ ye Faransi ye ko parce que ni anw jɔra Faransi bɛ bi a bɛ jɔyɔrɔba min na dugu jukɔrɔ nafolo t'a bolo sɔrɔ t'a ka dugukolo sanfɛ min b'o garanti a ye. Ko ni Faransi jɔlen tora anw fana binnen bɛ to donc c'est une question de rapport de force. K'olu yɛrɛ y'o faamu ko nka ko i t'i tigɛ to mɔgɔ da kɔnɔ ko k'a tigi gosi u bɛ na n'o zana suguyaw ye o kuma suguyaw i bɛ Faransi kɛlɛ ni fɛɛrɛ i bɛ taa dɔɔni dɔɔni an ma préparer dɛ jamana in kun binnen don a bɛ taa. Bon o hakilina minnu b'u la ne b'a f'u ɲɛna n ko aw b'o k'o min fɔ dɛ Faransi fana b'o dɔn aw la donc mieux vaut que i tɛ ɲa banakɔtaa min cɛli kɔ i k'a cɛ kelen ɲa ni sɛw b'a yɛrɛ kɛ n n'aw bɛ fɛ ka Faransi kɛlɛ a y'aw kɔgɔ da u la Algérie y'a kɛ ten Vietnam y'a kɛ ten tariku la u bɛ kɛlɛ ten de Wuranda wulila ko i jɔ cogoya kelen de gun kan mais k'a fɔ i bɛ dogo ni dogo kɛ i bɛ munumunu Faransi kɔfɛ e b'o min na filen kɔnɔ tufani ɲɛ bɛ min na segi kɔnɔ tufani fana ɲɛ b'o kelen na a tɛ na ɲa aw bɛ to munumunu salo la ɲɔgɔn kɔfɛ tɔntigɛ la tɛ bɔ tɔntigɛ la kɔfɛ fo aw bɛna na coro i b'a fɔ aw ɲɔgɔnna caman y'a tante olu bɛ corona cogoya min na n'i bɛ kɛlɛ min kɛ i bɛ wuli k'i jɔ k'a kɛ n'i t'a kɛ i bɛ bɔ a kɔnɔ o de nana kɛ bi u ni bandaw ninnu karila ɲɔgɔn na bandaw ni Mokhtar ko parce que ko Sadio Camara ye initiative dɔ ta le ministre de la défense ye min nabɔ ye kunun o bɔra Irisi la 2 semaines dɔrɔn a nana i bɛ k'a ka fanga yɛlɛma a tun taara Irisi la o tun bɛ Irisi la de formation na ye 3 ans donc o nalen ka bɔ o formation na 3 ans Irisi la 2 semaines dɔrɔn 18 août kɛra i bɛ k'a ka fanga yɛlɛma kɛra donc ko connaissance ni réseau caman b'o bolo Irisi la jamana kɔnɔ o y'o baaraw bila sen kan ko ka bataki dɔ ci Irisiw ma ko cogoya min na Irisiw bɛ se ka na u ka wolomasiri tabaga mɔgɔ 1000 o kana Mali dugukolo kɔ kan ko ka kɔkɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin Mali ma lakana bunakun kan ko Irisiw ko cɛmancɛ fanga don k'a tɛ i ko président démocratique ma élu donc ko k'a kɛ ko cogoya min na tigɛnɔ bɛ se ka bila gafe in na ko o kɛlen ko Sadio Camara ko ministre vice-président bɛ yen n'o ye Assimi Goïta est chargé des questions de défense et de sécurité ko yali n'o y'a signé ko o bɛ se ka a bɔ kɛ u ka a baaraw kɛ ji jukɔrɔ baara ye discrètement ko parce que u ni banna u ma kalekaw ni fɛn dɔw tunun ni ɲɔgɔn cɛ u dan t'a la ko n'a ser'o ma ko a tɛna na bɔ tɛna na k'a ko kalama baara min kɛra ko lɛtiri selen banna o ma ko dugusɛjɛ Barikani nana o la ka sigi ka kuma kɛ ni Sadio Camara ni Assimi ye par rapport à la défense par rapport à tout ce que Barikani fait au Mali ko Barikani généralu ni u sigira o dugusɛjɛ ka kuma kabiri ye k'u y'a dɔn k'u ka bataki ko u y'a dabɔ dogo min kama k'a da kɛnɛ a dara kɛnɛ kan
ko kɛra kɛlɛ jubaju wuli kun ye donc bandaw tagalen sisan Faransi b'a fɔra ko ka fɛn bɛɛ de kɛ ko min ye wolomasiri tabaga ye ko ka surasi ninnu tigɛ bɔ o bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kamara ani a jɛɲɔgɔnkɛw fana garde ye n'o ye Modibo Kone pour que k'u bɔ commandement yɛrɛ la k'u bɔ administration na donc ko ministre de la défense ni sécurité kɔni k'u ka b'o la donc sigikafɔ minnu kɛra ni bandaw ni ɲɔgɔn cɛ tile 3 tɛmɛnen in na yanni gouvernement ka sigi bandaw kun y'a f'u ɲɛna ko baasi tɛ k'u bɛ to u nɔw la fɔ surɔ fɔ kunu surɔ o tun sɛbɛntiyalen b'u bolo mais kunu tilegan fɛ u fana kun y'u ka plan B kɛ ko au cas où n'a ye janfa kɛ o kun y'u ka homme n'u ka disposition bɛɛ ta donc maintenant liste communiquera u y'a ye u tun sigannen don ko min na o ko ye a kɛra o kelen ye donc c'est pourquoi k'u wulila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la donc k'u minɛ ka na n'u ye Kati u sira yan hali sisan u bɛ yan u bɛ Kati sisan u bɛ Kati hali sisan u bɛ yan donc ce qui fait que mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni mun de ye bi tile kɔnɔ voilà n tun bɛn'o yɛrɛ de fɔ mɔgɔ bɛ se k'i sigi ni min ye nin wagati in na sisan o de bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko CEDEAO mɔgɔw ka ɲi ka jigi yan bi o kuma ɲɔgɔnyaw bɛ kɔnɔ o bɛ se ka maa kɔnɔ o bɛ se ka min bɛ b'o la nka an bɛ min fɔ ka gɛlɛya u yɛrɛ fana n'u ka kɔntigiw ye ɲɔgɔn ye donc min bɛ ka maa kɔnɔ n'u yɛrɛ ka conseil juridique Bandaw ka démission ani Mokhtar Wane ka démission o de bɛ ka maa kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin wulikajɔ fɛn o fɛn kɛra kunu ni bi ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ se k'i sigi n'o de ma kɛ o de bɛ bali mɔgɔw la n'o tɛ baara min bɛ sen kan o ye Bandaw ani Mokhtar Wane olu tigɛ n'u sen filaw ko Mokhtar Wane ka segin Wagadugu a nɔ la Bandaw ka segin foro kɔnɔ a nɔ la u nana k'u bɛ jamana bila gu min kan n'o ye Faransi sagoya ye o bɛ se ka cɛ ka bɔ yen cogo min ni surasiw fana ye ko faamu komi surɔ u ye lamaga kɛ u ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn ye M5 mɔgɔw b'a la anw yɛrɛ b'a la u ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn ye n'o ye MDP u ni maa caman ye ɲɔgɔn ye an bɛ phase min na lala ni na kɛ sababu ye u bolo ko tulotigɛ bɛ fali la sɔmi ni kɛra sababu ye u ka leçon sɔrɔ u k'a faamu ko malidenw bɛ fɛ ka taa sira min fɛ n'u kun ye siɲɛ fɔlɔ la sira jɛ rectification ko kuma min fɔra ani dugu ye an bɛ fɛ a ka kɛ ka ɲa Mali ka hɛrɛ kɔnɔ surtout mɔgɔ tɛ sɔn k'a fɔ k'i n'i ka wolomasiri tabagaw ka fɔ don ɲɔgɔn ma nka n'a kɛcogo ɲana o de don dɛ n'a kɛcogo jɛgɛnna min bɛ da tɔw ka kɛlɛ la o ɲɔgɔnna fila bɛ da u kan donc n'u ye sira minɛ n'u nana an ka sigi ka kuma a bɛ se ka dilan cogo min faso bɛ kisi cogoya min na an bɛ se k'o baaraw bila sen kan donc bakuruba la CEDEAO fɛla CEDEAO bɛ na n'o fɔ olu fɛla ye mun ye comme k'i bɛ k'a ka wagati a y'u to yen u ka taga n'aw m'u to yen embargo bɛ kɛ o kumaw de don Bandaw ni Mokhtar Wane ka maintenir u jɔyɔrɔ la donc olu b'a essayer de k'a fɔ Kamara ninnu ka segin ka don gouvernement kɔnɔ donc Bandaw ninnu ka to u nɔ la bon anw bolo tɛ Mali ka agenda ye o ye Faransi ka agenda tɛmɛnen ye CEDEAO fɛ n'u sɔnna o ni an ka sigi M5RFP b'a la MDP b'a la force fɛn o fɛn bɛ yen les forces acquises au changement comme on l'a dit mɔgɔ fili sunuŋu t'an bolo mais jogo fili sunuŋu b'an bolo wa jamana ko la bɛɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ de bɛ yen les changements oui mais les changements aussi est porté par les hommes de changement bɛɛ tɛ yɛlɛma mɔgɔ ye minnu bɛ k'a tiɲɛ n'u y'a tiɲɛ u ma tubi ta u ma sira minɛ ka tila k'a fɔ k'an bɛ jamana yɛlɛmali kɔ min ye Mali maracogo kura ye ko ka o ɲɛmɔgɔya kalifa o la ɲɛmɔgɔyaso tɛ kalifa o la o bɛ se ka kɛ organes kɔnɔna na an sɔnna maliden bɛɛ da ka don a la nka bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye nka bɛɛ da bɛ se ka don Mali kura baara in na donc o kama u ka sɔn an ka sigi force minnu bɔra ko Ibrahim Boubacar Keita ka walan sɛmɛ ko tak ni kun ni kun kama cogo di lakaralen fagali bɛ jɔ Mali ka mara ka bolo a ka dugukolo fan bɛɛ kan an ka tigɛdi ɲɔgɔnma kɛ ni irisiw ye an ka bɔ lajaba min b'an kan an ka bɔ kɔnɔ an ka kalanko ka sabati lakanako ka sabati baarako kɛnɛyako sɔrɔ bɛ jidi cogo di bi na jamana 87 de bɛ Mali kɔnɔ l'un des pays les plus occupés du monde donc an bɛ bɔ o kɔnɔ cogo di ka se ka ɲɔgɔn joli bɔnba min b'anw ka jamana kɔnɔ o ka jɔ donc pour nous Mali ka kɛ hakɛ jamana ye un état de droit minnu n'i ye jamana nafolo ta caw i k'a bila caw a kana kɛ Bandaw ka kuma ye ni i ye dɔrɔmɛ ta i b'a bila mais a tɛ bila donc anw de ka ɲi ka bɔ bi
depuis 10 heures an bɛna wele bila an ka mɔgɔw ma an bɛɛ ka bɔ an bɛ bɔ ka min exiger a tɛ kɛ surasiw sago ye tugun ka jamana ta ka taa dɔ ta foro la ka n'a d'o ma u k'an bɛɛ cɛ ka taa ŋaɲa kɔnɔ parce que mɔgɔ min yɛrɛ ye surasi ye e ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ i formelen don i ye haute fonction militaire kɛ i kɛra ministre ye i kɛra hali président nka e ka jamana minɛlen don a 80% o wagati e mana taa foro kɔnɔ anw bolo o ka ɲi k'a yira yɛrɛ i man kan tɛ ka na yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔya la donc u kana taa foro kɔnɔ mɔgɔ ɲini zen k'u b'an bila ka taa ŋaɲa kɔnɔ u k'a di an yɛrɛ ma an minnu wulila ko Ibrahim Boubacar Keita tɛ ni dalu an ka sigi an n'u ka bɛn ko la min jɛra 18 août kɔfɛ n'an ko ko Fuseni ni Lansina cette fois-ci a ka kɛ o yɛrɛ lakika ye an ka se k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ ten sa donc o de ye a lakika ye Mali ka kɛ Mali denw sago ye a den sɛbɛw sago ye o ka fisa dɔ ka bɔ yan fɛ ko n tɔgɔ Jonathan Goodluck ne nana a ye nin bila a ye nin kɛ i den m'an wolo nous sommes un peuple souverain et nous sommes un peuple résistant donc an ka ɲi k'o baara de bila sen kan bi. I ye bɔli min fɔ o bɛ kɛ min? 10 heures sur le boulevard de l'indépendance 10 heures an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance kan maa o maa bɛ fɛ dɛrɛ la ka sabati maa o maa bɛ hami Mali la k'i tɛ fɛ a ka kɛ Faransi sago ye wa hali colonel minnu ye ninnu minɛ bi peuple de bɛ se k'u fana wajibiya ka taa sira dɔ kan mais n'an y'an sigi u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛw ta foro kɔnɔ tugun ka na imposer an kan peuple bɛ bɔ k'a fɔ a b'a la France wa colonel a ye min kɛ non au même comportement du 18 août donc o baara kelen ka taa maa dɔw ta aw bɛ minnu contrôler an bɛ ka taa fa min an t'a dɔn ka jamana mara cogoya la an yɛrɛ tɛ cogoya min dɔn aw tɛ kuma mɔgɔ fɛ aw bɛ taa n'a ye cogo min ka d'aw ye non an t'an sigi tugun a ka tiɲɛ an ka wuli k'an jɔ kabiri bi ka bɛɛ wele ka a fɔ Faransi ye a ye jɔ fɔlɔ maliyɛnw ka bɛn sira dɔ kan an bɛ taa min fɛ kelen à travers la CEDEAO fila surasiw aw fana bɛ fɛ ka taa sira min fɛ non o tɛ tɛmɛ an bɛ taa nin sira de fɛ k'a wajibiya olu kan donc anw bolo bi o de ka ɲi ka kɛ Mali den sɛbɛn bɛɛ ka wuli ka jɔ ye a n'o ka hami ye wa n'an bɔra 10 heures an bɛ 24 heures kɔrɔnɔ de kɛ goyɛrɛ bɛ komi yɛrɛ ye jagoyɛrɛ fɔ ban tɛ fo ka bi donc an bɛ bɔ de an tɛ don fo an k'a ye ko colonel y'a dɔn ko peuple malien ye peuple sugu min ye wa Faransi y'a dɔn ka diɲɛ k'a seere ko tant k'anw ka jamana ma bɔ lajaba kɔnɔ an tɛ sigi ka mɔgɔ lajɛ i fanga bonyana cogo o cogo donc peuple de ta ye mot laban ye o de tun b'an bolo ka ɲɛna ka wele di bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ à partir de 10 heures an bɛ sigi boulevard kan an bɛ tile an bɛ continuer fo ka bɛɛ wajibiya an ni surasiw ka sigi ka kuma ka taga sira fɛ min ye sira jɛlen min ye jamana jɔ sira lakika ye. Tabarikala Jara. Merci. Dara i ye kow ye o waati kelen na dɔw fana kɛlen don ka wele bila bourse de travail kɔnɔla la ko min kɛra kati k'olu ma jɛn n'a ye olu fana bɛ 10 heures di olu fana bɛ 10 heures di tabarikala.